Dafara passé Dakar. Kasira dinamo. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko diba fo dugu andugu. Dum warata de. O ko ni kuma tala sa. E ka sama mone to yi. I yere ta. Sita. Sita ka numéro flani. Warici. War sera. Allo? Ye war sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mone I yere ta. A sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitini ye. Sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Foli ni tantoli ame lase oma ni wati na omnu sogombe jani kuna foli sala bela jelina kasangani bitene février kalo kile kononton samba fla ani mugan ani woro anga wulay na kibara bakula do bna talike anga wul masri tabaw ye wulika jodo ke segu ani tomoktu marakonna la wulika jomo nakra sabuye ka dadige ko sebe jafara walati la mawla ko u chaman daji ni ku bolla feon ka olu tien sanu ko sera faire la ka foko chagada kelemena sigi conseil du ministre temene senfe cegada bamuni alebe Mali joro sanu cegada ko la ka abela jelen la koloshi ka sangani ni anga sanu sharia kura ni oye nouveau code minier kiriko bunakunka anga jamana premier ministre ko Musa Mara ale ka kiri jabi bora sankelen kaso ko obeda kun ka sankelen ka ojurudo ala marabul konna ke baramna tani ay sewu ka bara shifina ka ro tora jila ani akaso mun kuntara kata so ka ako Nyordi Sahel marabolo nyama ay communiqué boka yara ka fo ko mauka akli sigi soro baw ko mununu ka munu me ka bo Nyordi Sahel kanko abela jelen galone ko mauka ke basi karamoy ko kan kibrab natani ay Guinée Bissau jamana kono Union Européenne ka la sigi den abalaka do Guinée kauka la fasali jakulu toni o Ligue des droits des hommes ko akabo a siège kono la police la ka do fe irisia yara ka fo ko o ka général muni a agressera irisika bara mamuye awalen ke sigana ma ko uye tega daka Dubai ka feno nunu de anga wulana kibara la kuma baro ye amna kuna foli wara fara munu ka son ni kanya foli ba aw ayo soko ko nyuma anga kuna foli sara bela jelena ame senga fo kokura na fo nya kula som chugumna lakana ko sira fe anga chefnin tabaw ye baro ke segu marabolo konnala ol masri tabaw ka nyama ba journal de division Umar Jara ale ka chikan senfe ka sangani kunungo karido ya era ka fo ko segu marabolo konnala nga ol masri tabaw ye barabake février kalo clé wolon fla baramoni abuana ko sebe baw ku ye opération ke 10 fe ani duguma siraw bela jele yasa ka se ka bamancha walen duga ka letkila maw ka usoti ku ka menon chen ni ka mawno bolafon ka olu lafia
olumasiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko baara ninnu de bɛ an ka cɛfini tabaw ka monter en puissance ni o y'u ka sebaaya ye ka o sɛbɛntiya baara ninnu daminɛna cogo min na Segu u ka tu kɔnɔna la ko maa ŋaniya jugu ninnu tun bɛ fɛ ka taa u dogo ka u dogo jiri kɔrɔ ko ɲuman o n'u ka maramafɛnw nka ko an ka cɛfini tabaw ka sɛgɛsɛgɛli an'u ka wulikajɔw de kɔnɔna la u sera ka taa maa ninnu ka daga ani u duguyɔrɔw ka a ye ni ka a bɛɛ lajɛlen susu k'u daji minnu kun tan bɛ u yɛrɛ dogo jiri jukɔrɔ k'a kɛ n'a fɔ olu yɛrɛ ye jirikɔrɔfɛnw de ye ko u y'u bɛɛ lajɛlen susu o siratigɛ kelen la fɛnɛ ko an ka cɛfini taba minnu bɛ wulikajɔ kɛ ji sanfɛ k'u ye wulikajɔba kɛ fɛn min ye segukaw ka fleuve Niger o sanfɛla ye ko maa ŋaniya jugu dɔw tun bɛ fɛ ka a ɲini ka tɛmɛ kurun kɔnɔ ni ka u kunda yɔrɔ wɛrɛw kan ka kurun tigɛ ka u to u kurun tigɛli de la an ka cɛfini tabaw ka sɛgɛsɛgɛli siraw u taara u ɲɛ da ni maa ŋaniya jugu ninnu kan ko u y'u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji u ni u ka maramafɛnw bawo ko minɛn caman de tun bɛ u bolo u tun bɛ fɛ ka tɛmɛ ni minɛn minnu ye ba fɛ ka taa di u ɲɔngo wɛrɛw ma ni o ye maa ŋaniya jugu minnu tun bɛ ka taa bingani wɛrɛw ka olu labɛn cɛfini tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko dugumasira fɛ kɔ tuguni an ka cɛbalenw k'u ye bamanciya waleɲuman kale tigilama maa 10 ɲɔngo ka olu munumunu salo ye moto sanfɛ k'u to ka moto kan an ka faamaw ye u viser ni ka u susu k'u bɛɛ lajɛlen daji u n'u ka moto olumasiri tabaw ka ɲɛma a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ malidenw ka jigisigi d'u ma ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra professionnalisme ni o ye baara kɛcogo yɛrɛ yɛrɛ ye wa ko maa ŋaniya jugu ninnu ko maa minnu bolila an ka cɛfini tabaw bɛ ka u siralabɔ ka a ɲini u mana don wo o kɔnɔ yaasa ka se ka u ɲini ka u susu ka malidenw n'u bololafɛnw lakana wa ko baaraw bɛ to sen na Mali dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka maliyɛnw lakana cɛfini tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ malidenw wele ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la ani bɛɛ ka fara cɛfini tabaw kan ni an ye sigana ko ye walima sigana ma ka kunnafoli di faamaw ma yaasa u bɛ se ka wulikajɔw kɛ ka malidenw ni an bololafɛnw ka olu lakana keba halisa an bɛ to lakanako sira fɛ Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na an ka faamaw ye wulikajɔ dɔw fɛnɛ kɛ yen nɔ yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni o ye Lere ye Lere kɔnɔna la ko an ka cɛfini tabaw u ye bamanciya waleɲuman kale tigilamaw ka minɛnw dɔw ani u ka dagayɔrɔ dɔw ka u susu yɔrɔ mun na ni u b'a wele ko El Serabo kɔnɔna la olumasiri tabaw ka ɲɛma ka fɔ la k'u ka daga caman tun bɛ yen yɔrɔ mun na n'u tun kɛn bɛ k'u ka tajimafɛnw k'u dogo yen kosɛbɛ ani u b'u ka maramafɛnw ka u dogo ani yɔrɔ mun tun b'u bolo n'u b'u ka mugujugu ja minnu b'a da maaw ɲɛ n'a bɛ wele ko engin explosif improvisé ni o ye ye an'u ka balo dogoyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ko an ka cɛfini tabaw ka sɛgɛsɛgɛli de kɛra sababu ye bi sɔgɔmada in na Lerekaw fɛ yen nɔ Tɔnbukutu marabolo kɔnɔ ka t'u ka daga ninnu ka a bɛɛ lajɛlen susu k'a kɛ bugurijɛ ye olumasiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ sen na nin kuma in na yaasa maa fɛn fɛn bɛ nin lamini na ni o ye bamanciya waleɲuman kale tigilamaw ye ka se ka u bɛɛ lajɛlen ɲini ni ka u kɛlɛ k'u susu malidenw ka se ka lafiya sɔrɔ cogo min na keba an bɛ taa sanuko sira fɛ conseil des ministres tɛmɛnen ni o bɛnna juma février kalo tile 6 ma an ka jamana ɲɛmaw ye hakilina dɔ ta k'a yɛrɛ k'a fɔ ko cakɛda bɛna bila sen kan cakɛda mun ni o bɛ jamana jɔyɔrɔ sanu cakɛdaw kɔnɔna la ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ko nin cakɛda in ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaw ye sariya kura mun sigi sanuko bunakun kan ko nouveau code minier u bɛna baara kɛ ni u hakilina ye wa kulu bɛ sigi cakɛda in na kulu mun ni o bɛ o lakɔlɔsi kosɛbɛ k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana kan ka nafolo mun sɔrɔ sanu cakɛdaw bolo cakɛda in de bɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi yaasa jamana ka nafolo a kana taa sira wɛrɛ fɛ walima yuruguyurugu o kana kɛ a kɔnɔna la ni cakɛda in ka baaraw bɛna sigi o de kan u ye cakɛda min tɔgɔ da ko société patrimoine minier du Mali SOPAMIM SA ko SOPAMIM ka baara bɛna kɛ mun ye ni a bɛɛ lajɛlen ye jamana yɛrɛ de ta ye a nafolo bɛɛ lajɛlen an ta ye 100% a ka baara dɔ bɛna kɛ jumɛn ye ka se ka kɔɔri kura in ka o lakɔlɔsi ani an ka jamana kan ka hakɛ mun sɔrɔ sanuko bunakun kan ani hakɛ mun kan ka di an ka cakɛdaw ma ni o société nationale ye ka se ka o hakɛw bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi yaasa jɛlɛya ka kɛ a kɔnɔna la ko nin cakɛda in bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ sanu nafa ka bon kosɛbɛ yaasa an ka sanu kana kɛ ka taa n'a ye an tɛ mun kalama sanu minnu n'a fɛn fɛn bɛ bɔ jamana da fɛ cakɛda in bɛ a bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi baw ko an ka jamana bɛ sanu mun labɔ 100 sara la san kɔnɔ a bɛ t'i jɔ 75 la ani sanu bɛ nafolo mun ladon an ka waganɛba kɔnɔ o de ye 100 sara la 25 donc k'a ka kan sanu ka lakɔlɔsi ko ɲuman
o siratigɛ de la nin cɛkɛda bilala sen kan a bɛna kɛ sababu ye an ka jamana tɔgɔ la wari minnu kan ka don a kana kumana jamana ma wa cɛkɛda minnu fana bɛ yen nɔ ni o ye société nationale ye duguden minnu bɛ yen ni olu kan ka ta baarako bunakun kan ka olu bɛɛ lajɛlen ka hakɛw la kɔlɔsi ko ɲuman a ka kɛ jɛlɛya kɔnɔna la ko SOPAMIM conseil des ministres senfɛ yɛrɛ k'a fɔ a bilakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka o baaraw ka o la kɔlɔsi sanu hakɛ mun kan ka bɔ jamana kɔnɔ a ka lakodɔn nafolo mun kan ka don waganɛ kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen fana ka se ka jɛya keba an bɛ taa kiriko sira fɛ an ka jamana premier ministre kɔrɔ ni o ye Musa Mara ye kiri tigilamaw u ye ale ka kiri jaabi laban bɔ bi sɔgɔmada in na cour d'appel maw ka yira k'a fɔ ko Musa Mara ni ale y'an ka jamana premier ministre kɔrɔ ye ka san 2 kaso ko k'o da kun san 1 k'a b'o kɛ ferme ni o ye kaso kun kudayi ye ani san 1 o juru bɛ don a la sursis ni hakilina ni bɔra bi sɔgɔmada in na ka bin cour d'appel maw fɛ an bɛ taa bayɛlɛmaliko sira fɛ kiba Comatex ale ye cakɛda ba an ka jamana kɔnɔ n'a nafa ka bon fini dilan na yaasa ka se ka taa Comatex k'a lajɛ ɲɛdakɔrɔw bɛ da a ma cogo min na u ka se ka baara kɛ an ka jamana jagokɛlaw ni bayɛlɛmaliko ministre Musa Alassane Diallo ale ye taama kɛ ka taa se segukaw baara ka sanga ni février kalo tile 6 ye ka t'i ɲɛda cakɛda ba in kan ko Comatex nafa ka bon kosɛbɛ bawo ko a bɛ an ka yɛrɛtigiya de kofɔ bayɛlɛmali so sira fɛ bawo ko an yɛrɛw de ta don wa ko nin cakɛda in Maliya mun bɛ baara la a kɔnɔ a nafa mun bɛ kɛ an ka nafoloko la fanga ka bon kosɛbɛ ko de la ka kan cakɛda in ka se ka lakɔlɔsi ka baaraw lajɛ nafa kuraw ka don a kɔnɔ a baarakɛlaw ni bɛɛ lajɛlen malidenw ka se ka nafa sɔrɔ a kɔnɔna la Musa Alassane Diallo a taalen cakɛda in na ani cakɛda baarakɛlaw olu ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnw kɛ kumaɲɔgɔnw bolila cakɛda in bɛ se k'a ka baaraw segin ka na ko kura cogo min na ani k'a ka baaraw kologiriya malidenw ka nafa kama baw k'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ waganɛ ko la wa ko fɛlɛ minnu bɛ yen nɔ n'u kan ka ta an bɛ waati min na ko bi o de ye diɲɛ bɛ lahala kura mun na ni o ye modernisation ye ka se ka cakɛda ye mansinw yɛlɛma k'a bila diɲɛ subahana mansin kuraw fɛ yaasa ani jamana wɛrɛw ni jamanabaw an ka se ka concurrence kɛ an ka da ɲɔgɔn na usine ko sira fɛ ani fo ka taa se ko usine in kɔnɔna la transformation minnu bɛ kɛ ni o ye bayɛlɛmaliw ye ka se ka a bonya ka hakɛ caya ani modèle kuraw ni diɲɛ finisuka kuraw ko Comatex bɛna i ɲɛsin o de ma mansin kura minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ bila ko standard internationaux ani u ka se ka fini qualité ɲumanw bɔ o hakilina n'a damataw kumaɲɔgɔnw kɛra o de kan yaasa Comatex a ka se ka segin ka na ko kura k'a ka baaraw kologiriya ka a nafolo ka a yakubaya keba an bɛ taa dɛmɛ ni dɛmɛden sira fɛ kulu min b'an ka jamana kɔnɔna la ni ale sigin bɛ ka se ka jamana ka dɛmɛko k'u lakɔlɔsi ko Fonds de solidarité nationale olu ye dɛmɛ ta ka a di maaw ma maa minnu ni olu mago bɛ a la kosɛbɛ dɛmɛ minnu ni a bɔra jɛkulu yɔrɔ u b'a fɔ min ma ko CORIS international olu de ye nin dɛmɛbolo in ta k'a di an ka jamana minisiriso min ka cɛw ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma ni ani dɛmɛko ma ni o ye médecin colonel major Asaba Diallo Touré ale de tun bɛ nin kɛnɛ ɲɛmaaya la ko dɛmɛ ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se k'a fara ɲɔgɔn kan yaasa maa minnu bɛ yen n'u mago b'a la kosɛbɛ hakaja musow ani denmisɛnninw minnu ka gɛlɛya ka bon kosɛbɛ ka se ka dɛmɛw fara ɲɔgɔn kan dɛmɛw bɛ ta k'a di olu de ma kɛnɛ in kan commune 3 ale maire tun bɛ yen fo ka taa se maaba caman ma minnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ dɛmɛ o ye laadalakoba ye anw fɛ yan nɔ bawo ko dɛmɛ ye maliyɛn yɛrɛ taalan ye diɲɛ kurukara waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o siratigɛ de la ni cakɛda in ka baaraw bɛ bɛn o ma dɛmɛ min taara ka di a bɛ tali kɛ finiw ani kalaminɛw safinɛw dumuniw ani fo ka taa se minɛn caman ma birifini ni a ɲɔngow maaw mago bɛ jɔ mun na ko k'o ta ka di maaw ma jango a ka di maaw ma maa minnu n'u mago b'a la kosɛbɛ déplacés minnu ye u sigiyɔrɔ bila olu n'a ɲɔgɔnna caman ninnu ko dɛmɛ in bɛna ta k'a di olu de ma wa ko jigisigi ka di dɛmɛ dibagaw ma k'a fɔ maa minnu n'a ka kan a bɛna di olu de ma minisiri ale ka kɔrɔfɔw la wa ko k'a yɛrɛ k'a fɔ cakɛda ninnu bɛɛ sigilen don ni o ye dɛmɛ cakɛda in ye ka se ka dɛmɛ kow ka a lajɛ ko ɲuman dɛmɛ kan ka taa yɔrɔ mun na a ka jɛya maa minnu n'a ka kan a ka se ka d'u ma ko san kɔnɔna la cakɛda in bɛ mun fara ɲɔgɔn kan ni o ye Fonds de solidarité nationale ye a dɔw bɛ taa miliyari 1 ani miliyɔn 600 hakɛ jan na o bɛ o nafolomafɛnw fini ni a ɲɔngow balo ni a ɲɔngow k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa k'a bila maa minnu mago b'a la a bɛ di olu ma wa k'a tilancogo bɛ kɛ jɛlɛya kɔnɔna la yaasa dɛsɛbagatɔw yɛrɛ k'a sɔrɔ maa wɛrɛ kana sɔrɔ mun ni a man kan kɛba an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka marabɔ kɔnɔna kibaruw la.
aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Bi sɔgɔmada in na Yoro du Sahel marabolo ɲɛma a ye cikan bɔ cikan nana yɛrɛ k'a fɔ ko maaw ka kɛ basigi karamɔgɔbaw ko ŋunuŋunukan minnu bɔra ka yɛrɛ k'a fɔ ko Yoro du Sahel kɔnɔna la bi ko gɛlɛyaba bɛ yen ko kuma ninnu ko propagande don ko maaw ka kɛ basigi karamɔgɔ ye général de brigade Ali Anaji a ka cikan kɔnɔna la yɛrɛ k'a fɔ ko marabolo bɛ sous contrôle baw ko cɛfini ta baw u bɛ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka maaw n'u bololafɛnw lakana nka ko ŋunuŋunukan minnu bɔra ka yɛrɛ k'a fɔ ko basigibaliya bɛ Yoro du Sahel bɛna wuli ko o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ye maa ŋana jugu ka kɔrɔfɔw de ye ka se ka maaw papa Yoro du Sahel marabolo ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko an ka cɛfini tabaw bɛ wulikajɔ ni munumunu salow la marabolo in kɔnɔ kuma bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka maaw n'u bololafɛnw lakana wa k'a bɛ population wele bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye wa bɛɛ k'i janto kunnafoni cɛjugu la wa bɛɛ ka fara cɛfini tabaw kan ni maa minnu ye siganamaw ye u ka cɛfini tabaw k'u labɔ a kalama yaasa u bɛna teliya la ka se ka maa ninnu kɛlɛ lakana ni basigi bɛ se ka sinsin marabolo kɔnɔna la cogo min bajangarakaw bara sifinakaw olu ye u ka kuloni yɛlɛ kɛnɛ mun bɛ ni olu traditionnel ye ka a sigi u ka quartier 5e quartier kɔnɔna la bajangara ka sanga ni février kalo tile 8 ye maa bɛɛ lajɛlen ni o ye sifinakaw cɛkɔrɔbaw ani dugutigilakaw bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ in kan baw ko kɛnɛ in bɛ bila gun mun kan o de ye sifinakaw jɔyɔrɔ ka se ka bonya bɛn ni keleya ani ɲɔgɔnminɛ la bajangarakadenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko nin kuloni yɛlɛ ani laadala ko in a bɛ kɛ sababu ye bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ kelen kan bɛn taamasiyɛn ba don kayikaw bara tɔgɔnata la maa 45 minnu seginna ka bɔ tunga fɛ ni u yɛrɛ ka hakilina ye ni yamaruya ye kalanbulon taara ka kɛ olu kun baara kalanw ka sanga ni février kalo tile 6 ye maa 45 in arala k'a fɔ ko kalanbulon bɛ kɛ u kun cogo min na u bɛ se ka u boloma yɛlɛma yaasa u ka u yɛrɛ ta musakako sira fɛ baw jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ ka fara an ka jamana kɔnɔdenw ka minisiri mun bɛ yen nɔ ni malidenw sigilen bɛ kɔ kan ka minisiri so olu bɛ ka nin hakilina in bila sen kan a ka di maa minnu ye ka se ka na jamana kɔnɔ n'u nana ka u dɛmɛ ka kalanbulon k'u kun n'o bɛ tali kɛ baara ni bololabaara ɲɔngɔw la yaasa u bɛ se ka bayɛlɛmali kɛ cogo min na ani k'u boloma yɛlɛma ka u ka musakakow k'aw nɔgɔya gawukaw fɛ yen nɔ sira mun bɛ yen n'a bɛ wele ko forgo a yirala k'a fɔ ko maa dɔw taara bin maaw ka yen nɔ maa minnu ma se ka bugunatigɛ ka sanga ni février kalo tile 8 ye maa minnu ni u nana moto caman na ka maaw to u bɛ ka bɔ forgo dɔfɛ la ni o y'u ka semaine dɔgɔfɛ ye u taara bin u kan Soni Alibert commune kɔnɔna la ka se ka maa caman ka gɛrɛntɛ ta ka da olu kan ka maaw bololafɛnw k'u bɛɛ minɛ u la wari telefɔni ani maaw magoɲɛfɛnba
u y'a bɛɛ lajɛlen tanga yɛrɛ la k'a fɔ ko ni bingani na maa ni ma to a la nka maa minnu ye nin ko in kɛ n'u ma bugunatigɛ u ye fiɲɛ duru u tilalen u ka waleyaw la segukaw bara sifinaka dɔ ale fure taara ye ji kɔnɔna la sifinaka mun ni a si sanga ye san 15 ye a yɛrɛ la k'a fɔ ka sanga ni juma février kalo tile 5 ye sifinaka in a kun bɛ sebugu commune de kɔnɔna la ka u to u bɛ ka taa ko ji la ko sifinaka in n'a ka so de kun don nka o dugujɛ de u ye sifinaka in k'a ɲini ka segin a ka dudenw kibara foyi ma sɔrɔ a la o de la u taara ni maa kofɔlen ka taa fure sɔrɔ ji kɔnɔ ale n'a ka so u bɛɛ lajɛlen ni tora ji ka nin duni wale in fɛ korekaw bara dɛmɛ taara ka a di u ka kalanso la dɛmɛ mun n'a bɛ tali kɛ sigida lakanali walew la jiriju 40 o dira kalanso ma yaasa kalanso ka se ka o turu o mun bɛ kɛ sababu ye ka kungo lakana ni ka ja kɛlɛ u ka école fondamentale min bɛ n'u b'a wele ko guru anayi koro cercle kɔnɔna la nin dɛmɛ in ko a bɛ tali kɛ sigida lakana ko fɛlɛw ani fo ka taa se ka an ka changement climatique ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye olu bɛ kɛlɛ cogo min na ni kungo lakanaw ni jirituru ye ko nin wale bɛ don o kɔnɔna la keba an bɛ fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaruw kɔnɔna la. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Kɔkan kibaruw bɛna an bila ka taa Ethiopie kaw bara Ethiopie ni Eritrea olu bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na bawo ka sanga ni tile 10 ɲɔgɔn ye nin waati in na fɛn min ye bamaciya wale ni yuwa kɛwale tigɛlama minnu bɛ yen nɔ ni u b'u wele ko tigrew ni olu ye maa murutilenw ye olu ni fintigilakaw karila ɲɔgɔn na n'a kɛra sababu ye ka gɛlɛya ta ka a lase Eritrea ma Eritrea ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ k'u b'a ɲini Ethiopie kaw fɛ u ka kɛlɛ u kana na taa a gungun n'a kun dɔ ɲɛsin olu ka jamana in ma o de la u b'a ɲini k'a fɔ u ka fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen kɛ Ethiopie fintigilakaw kana don Eritrea dugukolo kan bawo u ka doni dugukolo in kan k'a fɔ k'u bɛ ka taa kulu marifatigi tigrew ka olu ɲini a bɛ ka kɛ sababu ye ka basigi tiɲɛ ka o lase Eritrea ma ni ka maa nanama sumalenw ka olu jɔyɔrɔ wa u bɛ ka hami gɛlɛya kana se u ka jamana fɛnɛ ma Zimbabwe jamana kɔnɔ jamana ɲɛma a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna dɛmɛ ta k'a di maa 2000 hakɛ ma suma ni a ɲɔngow ko yaasa maa minnu ni sanga law ta cɛ ni inondation kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase maa minnu ma olu ka se ka o dɛmɛ ni o balow ye Guinée Bissau jamana olu ye Union européenne ka lasigiden ka a gɛn ka a bɔ droit de l'homme o jabala mun bɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔ bawo ko in kɛra cogo di ka sɔrɔ Union européenne ka ambassadeur ale tun bɛ ka taa droit de l'homme siège kɔnɔ ani maa 6 ɲɔngo yaasa ka se ka taa yɔrɔ dɔw baara dɔw kɛ yen nɔ k'u to o baara kɔnɔ Guinée Bissau fintigilaka polisilaka maa dɔw nana minnu ni u ɲɛ kun datugulen don u kagulelen ka taa nanzarala jamanaw ka faraɲɔgɔnkakulu Union européenne ka lasigiden k'a yira k'a fɔ ko a man kan ka don nin cakɛda in kɔnɔ u y'a labɔ nka kun jumɛn de la u y'a labɔ u damasew ma wa maa minnu don fɛnɛ u ma se ka bugunatigɛ nka maaw kɔni taamasiyɛn min ye k'a fɔ polisilakaw ka taamasiyɛn de don Union européenne maaw olu yɛrɛ k'a fɔ ani fo ka taa se adamadenya hakɛ lafasajɛkulu in ko olu bɛ nin wale in kɔn bawo k'u ye nin mun ta k'a ɲɛsin
Union européenne ka lasigi den ma ko bagabagali walew don k'u senkɔrɔma cɛ u kana se ka u ka baaraw kɛ. Senegali jamana kɔnɔ polisiw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye réseau dɔ ka olu minɛ. Sifinakaw olu mun bɛ jajugu baaraw kɛ ko u camanba de tun bɛ ka ɲɔ ɲɛ Senegali jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ maa minnu don ni sifinaka buruburuniw ni u ma maakɔrɔbaya yɛrɛ si sɔrɔ fɔlɔ olu de tun bɛ ka taa ni wale cɛjugu n'a ɲɔngow daminɛ jajugu o turneli o n'a ɲɔngow ka sanga ni fintigilakaw ka larawuli n'u ka sɛgɛsɛgɛliw de u taara ɲɛ da ni maa kofɔlen ninnu kan ka u bɛɛ lajɛlen minɛ ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ sen na yaasa maa fɛn fɛn nɔ bɛ ni réseau suguya jugu in na Senegali jamana kɔnɔ ka réseau bɛɛ lajɛlen k'a ci. Arabi Saoudite jamana kɔnɔna la jɛkulu ni lajɛrɛba o bɛ sen kan mun bɛ lakanako bunakun kan u b'a fɔ lajɛrɛba ma ko salon international de défense et de la sécurité o mun baaraw ni a bilala sen kan k'a bɛna kɛ sababu ye arabu jamanaw ka se k'u ka lakanako giriya ani jamanaba wɛrɛ minnu bɛ yen ni olu mun bɛ bolo ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka kuma lakana fɛɛrɛw lakana minɛ minnu ni u kan ka ta diɲɛ bɛ gun mun kan bi yaasa ka se ka u ka lakanako ka a kolo giriya. Iran jamana kɔnɔna la gardien de la révolution ni o ye fanga bɛ maa minnu bolo olu kɛn bɛ ka a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'u b'a la ko ka yɛlɛma don fanga kɔnɔ ko réformateurs ka kan k'u y'u ka kuma lasela ka ale minɛ bawo ko a ka kuma lasela u tun bɛ ka bɔ ni kɔrɔfɔ minnu ye ani u tun bɛ k'a ɲini ka farafarali ani ka basigi cɛ mun lase jamana kɔnɔ o de la jamana marabagaw ni o ye gardien de la révolution ye y'a ye k'a fɔ n'u ma nin maa kofɔlen in minɛ a bɛ ka na ni wale mun ye a bɛ ka na ni kuma mun ye a bɛ maaw la funteni ka maaw la hiri ka kɛ fanga kan o de la ka sanga ni u ka sariyaw ye k'u ye u ka porte parole ni o ye réformateurs ka kuma lasela k'a lasago an bɛ waati min na ko bi. Venezuela jamana kɔnɔna la fanga sinamatɔn ɲɛmaa mun bɛ yen ni o ye Jean Pablo Ganipa ye ale bilalen dɔrɔn o nɔngɔn bɛɛ lajɛlen kan ko u seginna ka a minɛ bawo ko fanga sinamatɔn minnu ni u bɛ minɛ Venezuela jamana kɔnɔ n'a sɔrɔ k'i bɛ bila ka bɔ kaso la o bɛ kuma dɔw de fɔ ani condition dɔw fanga sinamatɔn ɲɛmaaw kan ka mun labato a dɔw yɛrɛ b'a ye k'a fɔ u bɔra kaso la nka halisa o kaso kelen don bawo k'u bɛ gɛrɛntɛ ta k'a da u kan k'u ka dukɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen k'a lakɔlɔsi u ka munumunu salo bɛɛ lajɛlen u b'a bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi o de la fanga sinamatɔn b'a ye k'a fɔ u bɛ kaso la o u bɔra o nin bɛɛ lajɛlen de ka kan o de la fɛn min ye Jean Pablo a bɔlen ale de ma sɔn o gɛrɛntɛw ma a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ ka daga mun da a kan n'a ma ɲɛ k'u bɛna a kana bila u ka o daga ninnu n'o gɛrɛntɛw bɔra k'a to a ka se ka munumunu salo kɛ o waati kelen de la maa kofɔlen in u ye a lasago tuguni k'a minɛ a bɔra yɔrɔ min na k'a lasegin. Amɛriki jamana kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko baarako bɛ ka gɛlɛya yen bawo ko offre d'emploi ni o ye baara hakilinaw ye ko a jiginna kosɛbɛ ni an ye a ta ka sanga san 2020 na ko baara 60,000 hakɛ olu bɛɛ lajɛlen o hakɛ de jiginna Amɛriki jamana kɔnɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ Amɛrikɛnw yɛrɛ fɛ yen ni bɛɛ bɛ ka olu kɛ diɲɛ jamanaba ye ko baarako a bɛ ka na sifinnakaw la. Irisi jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa mun tun ye gɛrɛntɛ ta ka agression ta k'a da u ka fintigila ka ɲɛmaa dɔ kan ni o ye général Alexeyev ye maa mun ye o baara in kɛ k'u ye siganamaa dɔ ka tɛgɛ da a kan Dubayi kɔnɔna la irisikaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kun y'a yɛrɛ maa mun ye nin wale in kɛ ka taa fintigilaka ka a susu ka a ka dagayɔrɔ ka taa marifa ci a la ko nin maa kofɔlɔ in ani Ukraine bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bawo k'a ye wale minnu kɛ ani a ka wale kɛcogo olu ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ye k'a fɔ Ukraine nin tɛgɛ bɛ nin ko in kɔfɛ ka sanga ni karidon février kalo tile 8 de Russie service de renseignement yɛrɛ k'a fɔ olu ye nin maa kofɔlen in siganama in u ye tɛgɛ da a kan Dubayi kɔnɔna la wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka bonya yaasa nin ko in maa fɛn fɛn nɔ b'a a la a tiɲɛ n'a kun ye mun ye ka se ka a bɛɛ lajɛlen ka a bugunatigɛ ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ni kuma in na ka lase aw ma an b'a fɔ ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na kibaruw lasera aw ma a balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ani ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00
11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45